Awezi. Ko chuguri. Ko te chugula. Basila. Bashfite. Yere tunaka medonne. Awoge mechiri la roda yake. Okay. Kuma ufuna ka chugute bawo. Kwindu akubi bolo chugudi halsan. Bon. Nafanya afanya na chugumina abete ntore. Ire fele koni. Enne rek mali liga nyongen fufu ni bite. Enne nyongen dum folo madro e 20000 cinema. Kono buka kirbi sonwe. O cliff la tuguni akla wa mu afanya film. Nkwe mega nela sirane. Mechudi. Nibi afanya na wonfulu leno. Awade. Ika furuko kuma yere beni toro de kwa. Nitefeka men kuma yere de la kuki furu leno kwa. Urobi worogu. Ok, l'écoutez. Mais l'état donné ben kuma yere fo fanya na chuwe amina. Ni fanya na tubudi. Dore toboy. Ba fu fanya ro I jenye chesoro de fo kurafe. Abana. Che fe o fe midi, mi se ka bela siri, ne wa bela siri bane. Problem joine bi. Ere be mbarade ke. Transit. I transiter. Voilà. Ok, problem fait à la nyame. Si ça ba ke tukamna. Ni sira so, ibi fa ni muruchi. Ma poto ibele. Ok, problem fait à la nyame. Mais c'est la mara ni muruchi. Mo festa. Bien ko so. Dabla le ka sumbi ou mbi blase o don. Non, akeno. Oh, mais taxi passé dima. Mais taxi ta ka passé dima. Toka taxi passé dima. Ava je l'ai. Donc ça qui t'a pas fouillé là. Ni ayi wele ga bo duguma kana ni fo sanfɛ yan me fanga ci do le finyana mbado atsika fo duguma e ga ni wele ka yele sanfɛ o ci duma yi kun awa cika don la shuni ga bo ata ngirum so ba entre madi ken fi jaro la awo ne ni ce do le nyuma yirno ay ne ga ni no ne la lenso abiga mi sai ci ni ma ka foni yana ko adibi ne fi ne dunya fa yana ko furulu o pela bi insister ga sai ga mi sai ci ne ko jeli e ka fo yana ke furulu o pela ga insister o pela akuma ga niya ko worobe mi ra febe ga ndaba do ni ko mbela jarala abiga war ci ne ma tumina abiga war ci ne ma ke na fo ka ni dabal paniere e dimashi temene e ga titi muso ga intermari jeune fille e no ko nyugo ko warce ma abi bara jole na kon bon abi na fo war ba so mo ko ne akuni ma kali transiter war pai ba o bozo du mo ko flene tiere la cheni ngo ko ga jani ko ga du mo ki ferere de katna bozo taka boss ne ko kadi akadi ko sebea akadi ne bo sisa ni tumi feni ko kada emu nche itu ne cheni ya numero ne ba wili me rendez-vous ta ma mi nyoy pour que meska ha ko situation be ni ka fesse ka do parce que chenu be do mo ko hatuba me ba so ko te utubala bozo ko furu kera sankele ni ko alibi e ba ombole ko te bota te bo shi te mena te mo ko ere ni oni nana bega ni wari i war kon ba war ba ko tele war ko ni ta shanya ne ni war ba ko se ba ka ni mi ruya ba wili na kera ni ako bi to ne ka foto ko na be ti problem foi talaw amo jiran ni ko chere kon ba do ene dim so madine ma ga ni mi rudina dik me fa sana ni ina ni na ko mara na so ni sira kuma ko ro te fe afe na so na mseka kunyere uzo ko kunyere ta na ko kama diga kitenge ko na jani ni fembe e ma fo ko kamilini ko warba kuna war pare ba otoma e ko to be to ni ma numero di amoro ni na ka kuma hisi ngalaje ama si na bozo wa ko na fo furu yere madili gate minani ngoje no kiba e tena ni tera ko jani ko e ma dalin tena na so ne abana amin ko daturi aka dani ngoje de ni bu fo joyena yo fo mama yana tena na
Nimi ira di baka kutuga no kana baka baka la mare te baka la mata de si d'accord oh anti jigi kan numéro dia pour que nga wuli an nan ko bla da gili da ka ke sansa boloni Mora ale ko en kera fama yede wallahi billah eli yere kolin bozo wakati beni mo bi tabo eli koloni eli yere ti teme ali mo ga dani fe bon am me ñoo soro geren la ne rete geren na tienlo amena ni ne bi kele ni kuma geren ni binta koloni ka so eli fe wallahi kuma dime ne ba fe eli fe eli ka woro bo muso ni no fe ni bo awa ne ele bi seni awa ko ni abedable mais togo di wa awa ni ngele fe abi chawere ni fene more mana kan fo dabla se obsira ke togo mana kan fo ni ntali fe yene tanyali baye ka kulo ni kene tanyani baye kana so ni muso kele ni yaki faka cha kemeni akati shudu ni tali fere ni ko ni kadine ko awa ko ni na fora ni elebe furula elebi janjanjani na sibidani be kono beli nyebe ele kono ti muso ka cha ni ma obozo ele yere fle yere laje mumbeli la awa ko ni koni mi kadine awa ko ni bedabla parce awa ni abeli fe abi chewere ni fenefe ali olonlo ni temeto ni nyeba ali boto la doka mobili ni kono nana wallahi jogo nyana mani akele ti awa kono nele ta fife ni ya kuma kom ni koni kaneka kuma me koni abijane kolo muso ni badeni be dugu chemani a jogo nyuma ni kacha me awani ta jogo nyana makele ni maya le kolo yadige ni tefuru ni keto ya yoko eli yere ta don ntanya ni ba yi dugu ni konna ngunu kani before ni eli yere ta me nele ka loni ita dusugo ni be awani fe iba fe kojugu me moni feni ele ka foni ite se ka jako ni kite se ka jako ele ka donolo ni bi sa jona ko nele ka fi nyene mora ni ya kuma fa anele ka ne ka kuma me abijane ko le tuso kele ni ki fagani ya kemeni abiti shudu wallahi nele ka fi olu bi ne kono ka fi nyene ko wasita mena okay am nyama ta geren wala awa ne ka me ko kana le nyina ka tabo ne ka lu kono de non awo Allô? Ebemi? Ça va? Ça va? Ouais, ça va. Somovo. Respecté. Corpacité. Respect. Toko madame duma. Allah Koulibaly, Bapako Lagare. Ah bon? Ah bon. Donc il y a beaucoup Lagare de quoi? Voilà, ni Lagare. Moi Lagare. Bon, avant que nous commençons faire Ah bon. Mbari tene don. Aïe, ni tu donnes. Mais awa fa dogon sorini. Ah. Atenemso. Ah. Lagare depuis awa fitini quand même awa ko bele kalfarani ma. Ni ne awa ko takabla rom na an so bono o site mi me se ka bula. Bon, ay ga kuma foyena. Ah. Komi yere ba kala ma fulu nu déjà an yi doga wuru ne ko kasa ma fulu siri furna fulu be sarala. En fait, ma yo kuma fu. Voilà, donc ay ga kuma fonena. O ne ko yani an ga kota roja mo akadini. Akiga numéro de ambi wele kinyinya. Ngase ki donc quoi kika la hala bedon pour que en kan ko ketu na an aketi. Bon, ore ti wele ku mais j'espère que be bara jolena quand même. Ouais, les baragas transiter. Ah, d'accord. Be bara est transfert quoi. Voilà. Ah, mais amna ko e posire. Awre be bama ko tulu ko kuma be ka bici. Tani. Transfert ko ni na politique de. Aywa, ngor be kan juguri. Mais awre ka ko bi e bolu to gadi.
vraiment awa ben su yere la nere ni ma awa soro no ni nte muso yere de problème quoi awa yere de beni su na quoi tan souffra clé kan be ni Chama dunka ni de nu ye muso nyuma ye wafo ku ba fe me nu ya soro abo tanti mo tikili lagare awaga ko be mbolo awakadine furu awa yere ba kalama ntado na idoni fi awo aya fo ye me ko le kuma bi ni ere che awakadine turu awakadine kon bi ni tro furu ka seka ni tuba mina dro sinon vraiment wa ben diskuna to kuma fe fo hiya ki to kuma fo ni bela to mina ne dem so tara ka dima iga ne na to ko nyuma na ni valeur ta ti yetena oh sisa ni be fe an ko beti singa a che furna fulo mi sara fe bora ibo bedi ni odi ame che ka furna fulo sigama comme ça awa be kitay c'est un autre problème pour fiscal le ko mo bala dro apinye tuko ya mina dro abinye chuka amna drone mo go drone ana bena million muga sa problème asi ko bisala kuma ni gari million ko yere te ba bedi sa problème ko itala voilà o iga to atene mso yere la dia ti basi ko beti singa jago vraiment so d'accord la gari don jarani ne saka kuma ne yere da kuma bori yere da kiba la gaba o ibi tigi benere la che na la sona mai ti foi tigi boro problem foi ngani awa dirima ya kila tige problem foi ta awasoro oro ku jaray sisa ne ratu me faga sirayin me e ko ke betara la yere ka mobili be fe ma kono komi inatola mobili sora yere ka peli gana don ye mobili to pina ko law fe non donc pour que kana hygiène don quoi mais be makono be mobili ta kana bi blasra don d'accord yame makono na to abna fo awo tege bena sale bar holla ma dinare da war mi ji kono mbura